نيجي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين Bamba nyare chana musodem sani makoroba Renouveau FM kanumbaga u malikono maliko kan au belejele au ni nyankuma Femfe sogoleme ana sanga inkono ambe au belejele fo ko alaka kanunto Nebe au fo au munu sona au ka wakati ka sege ka suganti sanga inkono anga nyongon blasra Faso kono kibora munun be aw munun be naw ye faso denw ye naw be ka kolosilu kɛ aw munun be sanga in kono ni aw fana fɛla kan ka dɔn sabula an ta ye faso ko de mɔgɔ ko tɛ jamana marabagaw u ka hakilinaw bɛ cogo di aw ye lamɛnni kɛ aw ye filɛliw kɛ aw fana ka yeta min ye faso kɔnɔ an ka faso jɔbagaw u ka bilasira kɛnɛ in sigi kun filɛ ka kuma di aw bɛɛ lajɛlen ma association jɛkulu an ma ɲinɛ aw kɔ groupement an ma ɲinɛ aw kɔ syndicat an ma ɲinɛ aw kɔ kuma in an ka di bɛɛ lajɛlen ma Renouveau FM so ba in a ye dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan ma Birikokaw ni sɔgɔma Kita komini 37 aw ni sɔgɔma kita kaw Gumankɔ dugu 12 Kartakaw k'olu fo kɛnɛ in kɔnɔ Filadugu a dugu 62 APCAF tɔnden n'a cɛ mana musoma Président Mamadou Zoumana Sidibe Kasaroka bɛɛ lajɛlen Nema FM minnu sɔgɔlen bɛ an na sanga in kɔnɔ n'u bɛ lamɛnni na a technicien fara animateur kan ka taa se lamɛnnikɛla jɛkulu bɛɛ lajɛlen ma kasaro aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma an ka cɛkɔrɔba bɛ Samu Jakite Samuni a bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ kasaro an b'a fo Ala ka jamana in Ala ka an bɔ galon kɔnɔ n b'a fɔ tan dɛ Ala ka an bɔ galon kɔnɔ Ala ka an bɔ janfa kɔnɔ ka bɔ Filadugu k'an kun da Kati kan commandant Fode Kone douane na a n'a jɛɲɔgɔnw sanga in kɔnɔ u bɛ lamɛnni na an b'u fo o douane kelen na Amɛn Dumbo be brigade commerciale la a n'a jɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'u fo kɛnɛ in kɔnɔ ka bɔ douane na kan coko kan da la Kati kan Sunjata Keita gardebu ka fili Golo Masiri tabaw Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn bɛ sanga in kɔnɔ ne bɛ gardebu bila aw bɛɛ lajɛlen n terilakaw bɛ Kati n b'u fo kɛnɛ in kɔnɔ k'u waleman dɔn Mali sɔrɔsiw Mali gendarmew ka taa se gardiw ni polisiw ni eaux et forêts ni douaniers ma protection civile maaw ka aw bɛɛ lajɛlen fo ko aw ni ca Ala ka an kelen-kelenna lakana jamana in kɔnɔ Ala ka jamana lakana Ala kana an si to janfa la Golo Masiri tabaw ka aw fo ka aw waleman dɔ kɛnɛ kan ka sababu kɛ kow na kɔrɔw bɛ ɲɔgɔn na ni ne ko n ko Golo Masiri tabaw a bɛ ne miiri janya ninnu ne sɔnna k'i kali faso ye ka faso nafolo I ka fɔnya bala n bɛ se ka fɔ cogo min na ka faso fini ka ta ka don u kana ninnu de sɔnna ka jan u faw n'u baw kɔ ka jan u wolodenw kɔ ka jan u furumusow kɔ k'u ni di faso in ma k'u bɛ faso lakana ninnu de bɛ ka taa I ka fɔnya bala ka kalo ni kalo kɛ ŋaɲan kɔnɔ kuluwow la cɛncɛnw kan tu kɔnɔ miliyaw ni saw ani waraw cɛma ka taa se majugu ma ka taa se u jugu yɛrɛw fana ma minɔgɔ ani kɔngɔ ka nin bɛɛ lajɛlen kun faso kama k'u ni di faso in ma k'u sɔnna ka faso in lakana Golo Masiri tabaw aw ni sɔgɔma bɛɛ tɛ sɔn bi
ka kɛ golo masiri tabaye dɛ surasiw aw ni sɔgɔma armée de terre kɔnɔna la an b'u fo armée de l'air kɔnɔ an b'u fo génie la an b'u fo k'anw kɔnɔ k'u fo kɛnɛ in kɔnɔ k'u waleɲumandɔn jamana marabagaw ka a deli masa Rahamani fɛ ni hakili bɔlen bɛ ninnu kɔ ko Ala ka jamana marabagaw hakili to ninnu na o ni min ka kan a ka d'u ma o ye jumɛn ye minɛn ka di jamana lakana tigilamɔgɔw ma u k'u hakili to u la n'u tɛ don min ko u ni tora fasoko la mun de bɛ se ka kɛ u kɔ ye nin kɛwalew ka ta bala n balimaw an ta ye fasoko de sɛgɛn dɔ taara a ko sɔrɔ bɛna don kɛnɛ kɔnɔ an ka dɔ sɔrɔ ka don nɛgɛ kɛrɛfɛ an bɛ fo sanga in kɔnɔ Bokara Jaraba de ale tun bɛ a bɛna sigiyɔrɔ di madame Kolobele Bintu Napo ma ni kun ye sori tɔgɔ bɛɛ lajɛlen i ka fɔnya bala aw ka sɔgɔmadafɛ foli filɛ aw bɛ yɔrɔ yɔrɔ k'aw ni sɔgɔma duguba kɔnɔla man di a ye Ɲamakɔrɔ Jalobugukaw ɲininka les déguerpis de Ɲamakɔrɔ Jalobugu ko duguba kɔnɔla sigili kɛra kata banani ye an bolo Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Katikaw n'an bɔra ye an bɛ se Kuluba Madame Fanta Mayiga bɛ lamɛnni na Kuluba an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ Dirisa Jalo bɛ Kati k'a ni sɔgɔma o Kati kelen na direction centrale du service des armées fɛn min ye capitaine Abdramane So a bɛ ka lamɛnni kɛ Katikaw ka jigin Bamakɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲumandɔn ko Ala ka jamana in basigi ka kɔlɔnkɔlɔn ka jigin Bamakɔ kɔnɔ état-major la ministre Ibrahim Dairou Dambele bɛ belebele a n'a ka denbaya a dalen bɛ yen ko Dakan an b'a fo Salif Traoré a b'a ka denbaya la sanga in kɔnɔ a bɛ ka lamɛnni kɛ ninnu ye ministeriya kɛ jamana in kɔnɔ ka tɛmɛ u y'u se kɛ jamana in ye ne ka belebele dalen bɛ Bakɔ Jikɔrɔni ni para la yen général de corps d'armée Amadou Aya Sanogo a n'a ka denbaya an b'a fo mon général i ni sɔgɔma o Kati kelen na Cheikh Keita bɛ club des amis du cercle de soutien Amadou Aya Sanogo a bɛ Baw Konate a fana bɛ lamɛnni na sanga in kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲumandɔn Aliou Badara nana ka se CNT la a bɛ ka lamɛnni kɛ an ka cɛkɔrɔba in an jigi ma waro sabula maa ladiriw bɛ an bolokɔrɔ hali bi Maliko la sariya kan ka latimɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ko maaw bɛ yen minnu bɛ sariya latimɛ nana ka se ni sɔgɔma Nuhu Sidibe n ka foli bɛ sanga in kɔnɔ sabula ale bɛ lajɛli la an b'a fana fo a ka kanu na ko hali bi Ala ka kanu to Ismaël Fane an b'ale tugu a la Kati Mayan Samake bɛ yen a n'a ka denbaya k'u fo ka taa se Kabala Yaya Dunbiya a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen u bɛ lamɛnni na k'u bɛɛ lajɛlen fo kɛnɛ in kɔnɔ k'u waleɲumandɔn Amadu Tunkara bɛ Cɛlɛ k'u bɛɛ lajɛlen fo Cɛlɛkaw k'aw ni sɔgɔma an bɛna don faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ ka bilasiraliw kɛ ka hakililajigin kɛ kunɲɔgɔn in kɔnɔ mun bɛ faso kɔnɔ mun kɛra faso la fasodenw aw ka lakɔlɔsili kɛra min ye bilasirali bɛ se ka kɛ mun de ye n bɛna kuma di aw ma kɛnɛ in kɔnɔ maa tɛ nɔni maa tɛ dɔgɔya maa tɛ buruja tiɲɛ ka fɔ faso ka jɔ an b'o kɛnɛ de kan kiiritigilamɔgɔw n'o ye syndicat libre de la magistrature et syndicat autonome de la magistrature o bɔra ka kunnafonidilaw wele ntɛnɛn tɛmɛnen nɛgɛ kaɲɛ 11 u jabala la Banankabugu la u ka siège yɛrɛ la ka ɲɛfɔli kɛ anw ye an kunnafonidilaw outrage à magistrat fɛn jumɛn de don an bɛɛ lajɛlen maa caman faamuyali kɛ nin don u y'u da don a la outrage à magistrat a kɔrɔ ye jumɛn ye kelen u y'u da don a la
Avec grève mi konobi no Union nationale des travailleurs du Mali UNTM aka grève anye kle duruban kunu. Oh uye la jere wereke kle duru were frala kan mi me damine tenendo kata se jumama. Syndicat yu dado e ka fomia la UNTM ka grève kono ka wala wala anye akuye jume abe mu nofe anye fomia lisro mbalmaw an kuna fol dinaw joro kera miye an bole ni conférence ni keneka comment segi jabili wula ika fomia bala anye ake ka nyafolu ke radio wula ka sebenu ke journalu kono ka sebenu ke réseaux sociaux quoi syndicat jekulu fla noye samni silimaye ukuye kuna fondila wele sababu mina ka nyafoli ke wuleli kan ka tla ka nyafoli ke grève kan grève be mune no fe grève kela u nyemaw u ka yeta jume u be ka sra jumenye u ye nyafoli ke awnyi kunyugon kono anye blasrali feneke an fene ka famiali kwa krofo la ka nyafoli ke radio ni tele wula ka nyafoli ke journalu kono pour que syndicat ka grève u ye kuna fondila wele mikama u ka se ka famia pour que jamana kono don an fene ka don outrage à magistrat ama dabo kuna fondila u kelenka ma bela jelen ka don akoro jumay u ye nyafoli ke u tlara ka nyafoli ke grève mu be senabi grève in ka laini e jumwe munde la u be ka grève sigi 5 ans samni silema ambu fo u ka chesir la u ka horonya la u ka bolodi nyoya la anya ye ibe ka tlela premier ministre do be ikrankrania ina fo bube maika u siraka alaje kan ni syndicat jekulu nunu ka frafrali do nunu che ku be syndicat sabanasgi nta do ko syndicat des procureurs poursuivants ou quoi ali sini u tokote ka fo ali sini u tokote ka fo mbalmaw faso ko do mo kote o tumana ka boye anye kunyugon kle duru ambe grebu inkono a kololo a cheni a barka buena ka nyasi fasoma a cheni a kololo barka buena ka se faso duma aw ye mun kolosi grebu inkono aw ye mun famia grebu inkono grebu ire aw ka ye chugola abe chugodi bi amena puma di awma anga yongon blasra mo kote gouvernement démissionné na o yoro kele na président Bandaw abora ka danaya kura ka da Moktar Wani kan ko gouvernement ka sigi telia kono a démissionné la yoro mina gafe la bena ka tla ka reconduit ka danaya kura da kan ma chama nyuna Bandaw krefe mo were surasiw ire u ye nisɔgoya caman yira ka ta ka ɲasi Bandaw ma ka fɔ bara min kɛlɛ filɛ nin ye reconduction min kɛlɛ filɛ nin ye i mana mɛn gouvernement bɛ démissionner c'est parce que fɛn dɔ la kɔlɔsila min tigabolo man ɲi sa ni o y'a kunkolo ye n'i ye kunkolo tigɛ sa tɔ kɛra finikolo ye ni premier ministre démissionné na yanni k'a reconduit an minnu bi kɛrɛfɛ i b'an fana ɲininka an fɛla min ye yani i ka reconduit Bandaw reconduction kɛra o yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na maa kelen tɛ sɔrɔsilakaw la min welela ka ɲininka ɔ an jɛra ka waraba faga i bɛ don wara golo la k'e bɛ ne bagaba ni o ye ne ta tɛ outrage au président ye dɛ président min kɛra en tant que citoyen malien an bɛ démocratie de la kɔlɔsili kɛra min ye ŋunuŋunu kuma minnu bɛ ka fɔ kɛrɛfɛla la ni yɛrɛ tulo donna la n bɛ k'o de lasegin i ma i ka faamuya k'a fɔ reconduction min kɛra nin ye k'i y'a kɛ i nɛgɛkɔrɔko ye ko ni
gouvernement nalen clé ambe kalo kononton de la o kalo kononton kono préavis de grève kele mabla nimi make premier ministre be chogodi ou ka bara chikito be chogodi bara nunu kera chogodi ka damine odona kana blabila o grève kele préavis ma déposé koni grève make ne miri bala wakati utemena premier ministre do kumbe ibeka Alpha Omar Klela aka wakati la aya ira ka fo famille ika fomia bala bube maigaye safurla famille ibeka a wakati la o ibeka kle akumbe ka barake fo mau koko opma président Alpha Omar kunare atewa mbon mau ni premier ministre minatara aka galera de o reconduira soso manyinika mbalmaw ni ala sonama mbe fieni bo ansekoro ambetla ka document inkono ika Alpha Blondy ka president mado na lembe mabado na lembe mbe bokale fufulon katla ka document kono faso kodo fieni bo ansekoro donc radio do la ko a ko ne ko president ko amamine wa Kiboraim Boraka bi wakati mina réseaux sociaux sanfela la radio doula ma chaman jorola ko munebe faso deun ko mako be chena awila ka anjo ankele ka kibora unu me wakati mina an kone mi sege nanyan tege daka no kuna foni jale oye ka fo monsieur le président bi ini surasu chebe chomi anyini ini surasu ka ben imana me isira kati c'est parce que kodokera mimabe ma minena taka fanga bla o ekmak dowe ma walela na ikanya folike barabe ka kechumi ante ka fem famiala o itara la menina mikera anyafo munebe foko nyongo jumbe ini srosuche ambe transition de la kalota anisheki anye kalo konotoke kabam monsieur le président gouvernement Croix Mokhtar Wan aye belame société civile ou mo la mena politicien on a mena guinéen mo la mena mouvement chaman be ka foya bala alumunu te société civile kono olu bela jele la mena surasu malame pourquoi surasu malame gouvernement mise ka ski chudi imata surasu la me ibe surasu wele imu nyininka u fela madon kibe gouvernement ski ti anga sabalisa op ma mesra kuma e kante kuma tia fowa gouvernement ti ka skibi ni surasu ma wele kala me ni surasu fela madon o dona o madon o e kuma wore surasu fela doni dia goya dedu sam bisba ame démocratie la sam bisba ni politicien ne jimana mara sam bisba jimana brujara sam bisba anka faso nafulo a suena o mo beka faso nafulo tabi ko beta politique ko beta élection ke ka jimana mara o lu ba wala ka nyinika ame jimana jumana monsieur le président de la transition où est la justice gouvernement intese ka sigi surasuko Mokhtar Wan surasu wale ku hinga bandau surasu wale ku hinga an sona ani surasu beje ka jamana njo amma so ani surasu beje ka jamana njo billahi nyankale alau talala nte asimi dombi nte malik jawdon nte wage don nte kamara sajo kamara don nte modibo kone don anye sambi saba de ke démocratie kono jamana bina ka se hakami mabi ka politique mo ka kewale anka faso nanfulo ala donko do da aso ale bubulo milliards ale bi umawele kainika e awba fe ko anga surasu de grefe colonel uchara surasu uchara faso nanfulo solembe politicien bulo milliards bayrika solembe do re abeblara malige mo ngomne abeblara où est-ce qu'on va dans ce pays? Et on veut la justice. On veut la vérité. Surasu billahi na ya fanga imbla. Au ka kodo jamana ta jamana ko bana.
ne t'u si dɔn n t'u si dɔn gouvernement in a bɛ jɔ ni sɔrɔsiw ye sɔrɔsiw tɛ bila kɛrɛfɛ dɛ sɔrɔsiw aw kana sɔn aw ka bila kɛrɛfɛ fɛnɛ ala sigi sogo ne bɔra kuma la dɛ ne ta ye fasoko ye n ye min ye o ye de ye n bɛna kuma di aw ma Sadio Kamara ka dɔrɔmɛ 1 tɛ n kɔnɔ n bɛ segin a kan aw ye Wage bɛ ten Kone bɛ ten Mayiga bɛ ten ala sigi sogo sɔrɔsi 5 min bɛ gouvernement kɔnɔ n tile 1 ma don u ka bureau kɔnɔ jamana tagabolo man ɲi o tɛ bi ye a y'a dilan an mako b'a la dilanni tɛ se ka kɛ k'an ka finitigiw bila kɛrɛfɛ ala sigi sogo nɛgɛjuru sira k'a di bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ yan 20 80 08 08 ni min b'a fɛ ka weleli kɛ k'i da don an ka jɛmukan na an bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Maliki Kulubali n b'i fo kɛnɛ kɔnɔ ka weleman dɔn Maître Maliki Kulubali jamana in i y'an to ɲɛnafin na i kɔdon an na an fantani kulekulew an minnu ɲɛji bɛ ka bɔ su fara tile kan fantani kulekulew bin bɛ ka kɛ an minnu kan ka taa an ka sow ci fantanw ka wari bɛ ka ta don o don politiciens fɛ fasodenjuguw fɛ u bɛ ka fasa ka wari ta don o don o maa kelen o faso ka wari suɲɛlen olu de bɛ ka fanga ɲini bi ko bɛ politiki kɛ ka fanga ɲini ka jamana mara ni an ka wari suɲɛlen jamana marabagaw aw sigilen bɛ aw ɲɛ b'u la aw tɛ maa kelen wele vérificateur général n b'i fo i ka rapportu dili la hali ni maa ma wele k'u ɲininka office central de lutte contre l'enrichissement illicite n bɛ i fo i ka kɛwale la hali sini maa dɔw tɔgɔ fɔra u ka foro an b'a yɔrɔ dɔn u ka sow u yɔrɔ dɔnnen don musaka min sɔlen don o yɔrɔ dɔnnen don nin bɛɛ lajɛlen bɛ Bamakɔ yan u bɛ ka wuli k'u bɛ fanga ɲini aw nana ko aw bɛ yɛlɛma nɔfɛ maa kelen ma wele ka ɲininka o tuma an bɛ jamana jɔ cogo di ko ka sɔrɔsiw bila kɛrɛfɛ ko parce que ko colonel cayara ko nomination cayara n balimaw an ka ɲɔgɔn bilasira madame Kulubali Bintu Napo i bɛ kuma di kɛnɛmamɔgɔw ma minnu b'a fɛ ka weleli kɛ ka i da don baro la an ka bilasirali kɛ ne tɔgɔ Soro Ibrahima Diallo émission ye faso kunkan ye fasodenw kuma filɛ gouvernement ma sigi fɔlɔ mais sɔrɔsiw tɛ bila kɛrɛfɛ dɛ ala sigi segu katikaw k'aw fo ka waleman dɔn ala ka kanu to hali bi an ta ye fasoko de ye dɛ mɔgɔ ko tɛ ni maa gale bɛ da la i bɛ da la a bɛ don aw ni sɔgɔma allo oui bonjour an b'a aw ni bara alhamdulilayi a kɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn Randan Faraji Traoré ka bɔ Misira i Traoré an b'a bisimila i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo sori e y'a bɛɛ fɔ peut-être an bɛna dɔɔni dɔɔni de fara kan an sigilen salen don sori mɔgɔ min ye jamana nafolo ɲagami bɛɛ ɲɛ la a kɛra an ɲɛ la an b'u dɔn kelen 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 olu de filɛ k'u préparer tuguni en soi-disant qu'ils vont partir aux élections avec l'argent du peuple. Ben, où est-ce qu'on va? Malien du simple a le droit de supporter Mali Kono, l'armée et le football. Maintenant, qu'est-ce qu'on m'a dit à quoi Bikaira? Je les ai dit que la transition, où est-ce que la transition avait chevauché Bagdad Biboya habitant Francis. Il revient, il ne rencontre pas ce peuple, il n'explique pas, il ne parle pas. Il faut qu'il parle au peuple. Après, il y a deux niquets. Il y a son cri. Il y a dans plus de 30 usines qui ont le chômage là. Haké Warlambe Fambé. Le temps qu'il n'y a pas eu une justice saine, il n'y aura jamais de solution. Si tu veux avocat, là, je vais te juger, c'est ça le problème. Donc, mais tant que la justice major a Djoro là, tant que Hakedo Golembe, Serimba Fiebi, il n'y aura pas de solution. Ils sont en train d'enrouler le Malien dans la farine.
ante jana ye mais an bɛ min fɔ dɔrɔn Ala ka hakili ɲuman d'u ma amina rabbi inshallah mais an t'u deli dɛ Ala ka hakili ɲuman d'u ma sinon jamana taabolo ma ɲi dɛ olu ye badaw ta ka n'a bila u ma mɔgɔ ɲininka donc lui aussi maintenant il a fait de sa manière Fili kɔni bɛ se k'a sɔrɔ mais ale ka yɛrɛ il ne parle pas il faut parler au peuple approche-toi du peuple n'i ma kuma mɔgɔw fɛ ça va pas a tɛ ɲɛnabɔ mais il kana kuma les choses qui sont là vraiment claires bɛɛ b'a dɔn ko min bɛ yen bɛɛ b'a dɔn fɛn min y'a to jamana ɲɛnkili la mais il faut lutter contre ça mais injustice di ka wɛrɛ ka taa fɛ jamana ɲɛnkilen filɛ dɛ c'est une semaine de grève jamana est mis perdu ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dɔn il faut multiplier par les milliards il faut les multiplier par 7 voir ce que ça peut te donner il ne devrait jamais accepter à ce que l'INTM aille en grève là au bout la nuit c'est pour cacher ceci cela ça c'est autre chose mais un droit est un droit vous avez signé quelque chose mais pourquoi ne pas l'appliquer c'est très clair là et il y a quelqu'un qui a signé et vous n'avez pas appliqué c'est ça ala ka climat dumo amina rabbi inshallah mais ala ka ere kiki kitana wa ala ka nyeke na nyesuri amina rabbi inshallah merci beaucoup ala ko domne alu kulubali abe ka filali kɛ an b'a fɔ sanga in kɔnɔ ka taa se Bokar Jara Bad ninnu bɛɛ lajɛlen an kanubagaw ye u bɛ ka filali kɛ an k'a di ala ma an ta ye jamana ko di min man ɲi jamana kɔnɔ jama fanga n'o ye démocratie ye a y'an fana yamaruya ka fɔ an k'an fɛla fɔ bonya ni karama kɔnɔ n'a ma ɲi an b'a fɔ dɛ hali n'i ye président ye an b'a fɔ k'a ma ɲi o tɛ outrage au président ye dɛ non o t'o ye dɛ ɔhɔ juge y'a ɲɛfɔ an ɲɛna outrage au magistrat outrage au président min do ɲɛfɔli kɛra n'a ma ɲi an b'a fɔ président a ma ɲi n'a ma ɲi kiiri tigilamɔgɔ an b'a fɔ a ma ɲi mais fɔcogo b'a la a tɛ fɔ ni dɔgɔyama ye a tɛ fɔ ni fɛn fɛn bɛ yen k'a fɔ ko a bɛ dankari ma la a tɛ fɔ mais a bɛ fɔ k'a ma ɲi a dun ma ɲi bandaw jamana wabolo ma ɲi bandaw gouvernement ye n'a sigira furukufuruku ka taa a tagabolo tɛ ɲa sɔrɔsiw tɛ se ka bila kɛrɛfɛ dɔ bɛ da la wa bila ka don a ni sɔgɔma o tuma aw bɛ ka siran kuma ye wa allo a ni sɔgɔma an sɔgɔma an b'a denbaya bɛ di tɔɔrɔ tɛ hakɛ to i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ yɔrɔ jumɛn ne tɔgɔ ko Bafo Keyita ka bɔ Sotiba Keyita Sotibakaw dun tɔɔrɔ tɛ yen nɔ i bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ kuma b'i bolo Keyita i ni ce sori an bara n bɛ fɔ i ka faso jɔko la a diyara ne ye tuma caman b'i lamɛn inshallah i bɛ fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ ye tiɲɛ ye ne bɛ mun fɔ faso in jɔko la a kunnafoni min bɛ ne na Keyita an tulo b'i la ne fɛ jamana in kanu tɛ nin si la n'o tɛ maliyɛnw degunnen don cogo min na bi e président Bandaw i kɛra président ye mɔgɔw y'i élu a tun ye bɛɛ nisɔndiya a daminɛ na mais kabini Bandaw kɛra président ye komi mun bɔra ka kuma fɔ sisan a m'i sigi tile kelen k'i ɲɛsin maliyɛnw ma ka kuma wa kabini Bandaw kɛra président ye a ma taa Mali région si la ka taa mɔgɔw lamɛn ne fɛ o tɛ président de transition ka baara ye ale bɛ mun dɔn bi kɔfɛla la a t'o dɔn Mali yɛrɛ kɔnɔna na bi i n'a fɔ kɔfɛmɔgɔw de b'u siri wa mun de don wa ne ma fosi faamu wa sɔrɔsi minnu yɛrɛ nana mɔgɔw tun jigi dalen don olu yɛrɛ kan aw yɛrɛ y'a ye aw nana a ye jamana sɔrɔ cogo min na mɔgɔw wulila ka kɛlɛ kɛ mun kama aw nana aw m'aw ɲɛsin o ma aw nana kɛ ɲɔgɔn sigi ni fanga ɲini ye yɛlɛma nomination o fana tɛ kosɛbɛ jamana dun fɛn dama dɔ bɛ yen minnu kɛlen don k'an tɔɔrɔ n'o ye sécurité ye n'o ye yuruguyurugu corruption ko ye n'o ye ka se ka kalafiliw labɛn ɲuman na walasa président ɲuman bɛ na mais aw m'aw ɲɛsin o si ma fo mɔgɔ minnu ye wari fiɲɛ komi a fɔra cogo min olu de bɛ k'u labɛn tuguni ka na i b'a fɔ système de mafia jamanadenw murutira an bɛ a essayer ka wakili ɲagami an bɛ na ni mɔgɔ wɛrɛ an bɛ continuer ni système ye ne kɔni fɛ mun ma a jate minɛ révolution ma ban dɛ révolution ma ban parce que jamanaden bɛɛ tɔɔrɔlen don jamana dun tɛ se ka ɲagami dɔgɔkun kelen ninnu taara grève la
INTM olu ma se ka ni jamana ko olu ma se ka ni mɔgɔ ninnu lasigi gouvernement ka démission le tiɲɛ ale président bɛ yen ale tɛ k'u wele k'u lamɛn o décision bɛ ta olu yɛrɛ tɛ fonctionnaire n'a décision nin taara ni yɛlɛma in nana kɛ n'olu yɛrɛ bɛ tila ka bénéficier wa mɔgɔ bɛ kɛ ministre de circonstance i bɛ taa ka bɔ ministre i bɛ tila ka sigi ka na olu mɔgɔ kelen cɛ la i bɛ tila k'o fɛn kelenw de bénéficier ni ɲinɛ ko kɛlɛ bɛ mun fɔ non n bɛ baara kɛ n'o de ye jamana kan ka kɛ ten de mais ni jamana kɛra mɔgɔ ko ye dɔrɔn an tɛ bɔ nɔgɔ la wa an ta y'o de ye bi a kelen don mɔgɔ ko de a kelen tɛ hakilina ko ye tuguni a kɛra mɔgɔ ko de ni min bɔra u bɛ ɲɔgɔn u bɛ bɔ ka ɲɔgɔn lagosi jamana yɛrɛ sanfɛla ni dɔ bɔra u bɛ dɔ lagosi u bɔ dɔ u bɛ dɔ lagosi o tɛ cogo ye dɛ mɔgɔ bɛ se ka mara o la cogo jumɛn na ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn lagosi la alors que mun fɔra an kan ka taa sira mun fɛ bɛɛ b'o dɔn munna an t'o appliquer kosɛbɛ awa ni kun ye ne ka kuma ye a ka ca o sori a ka ca d'accord an tiɲɛnen don kojugu ok d'accord ok Keita famuna ala ka tile ka caya amin arabi ala ko domine ala k'i yɛrɛ kisi amin arabi inshallah amin arabi ala ko domine ama merci nin ko ye Keita ale tun bɛ ka weleli kɛ ka bɔ Sutuba an bɛ Dambo Samake fo a fana bɛ filɛli la sanga in kɔnɔ ka taa se lieutenant colonel Dajara Misabugu yan a fana bɛ ka safurula yirim Misabugu yan a fana bɛ lamɛnni na an b'a fɔ kɛnɛ in kɔnɔ ka walimadɔ dɔ bɛ da la wa dayɛlɛ aw ni sɔgɔma allo assalamu alaikum sori aw ni bara awa somɔgɔw bɛ di i tɔgɔ ni jamu ka weleli kɛ ka bɔ min Monsieur Seydou Kanté ka bɔ Basi la Basilakaw bɛ yen Basi foyi tɛ yan ne ka belebele dalen bɛ yen k'a ni sɔgɔma k'a ni sɔgɔma a b'a mɛn bisimila kuma b'i bolo sori n b'a fɛ ka fɛn dɔ de fɔ maliyɛnw ɲɛna u tulo b'a la k'a fɔ sori fana ɲɛna bisimila Bandaw ka premier ministre ta n bɛ fɔlɔ la fɔlɔ o ye kunkolo ye mais n bɛ fɔlɔ la fɔlɔ Sorasiw ye Bandaw ta u ma maliyɛnw ɲininka ni Bandaw fana ye premier ministre ta a ma Sorasiw ɲininka o y'olu ka ko ye o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye sori depuis indépendance taara Mali kɔnɔ yan Mali population de sɛgɛnnen don sinon tiɲɛni foyi ma kɛ jamana in kɔnɔ ko politiciens ni Sorasiw ma jɛ ka tiɲɛni kɛ donc Mali population de sɛgɛnnen don sori mais même si e ɲana sori n'i y'a ye mɔgɔ tɛ sunte Mali la sun tɛ minɛ Mali la e b'a kun dɔn wa n t'a dɔn dɛ fo ni y'a ɲɛfɔ ɲɛna très bien sori su ninnu kɛlen don k'u ka wari tila an ka ɲɛmɔgɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ dama gouvernement na mɔgɔ o mɔgɔ kan k'u nɔ minɛ sori o bɛɛ bɛ dɔn ni dun wari in na sisan an ka zun tɛ se ka minɛ sori n b'o f'i ɲɛna maliyɛnw fili b'o la an ka zun tɛ se ka minɛ parce que mun na zun ninnu u kelen tɛ wari in dun ka wari mɔgɔ o mɔgɔ kan k'i da dun u nominali ko kuma la u bɛɛ bɛ dɔ dun wari in na donc sori ka bɔ kuma la n b'a f'i ye Mali population de sɛgɛnnen don sinon an ka armée o an ka politicien ninnu u bɛɛ kelen olu de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo k'an ka population manipuler sori n bɛ kelen f'i ɲɛna i kun hakili la ko armée min kun b'an bolo n'o ye Modibo Tile armée ye n'o ye Musa Tile armée ye o armée tɛ yen tuguni de sori ne yɛrɛ lamɔna Basi kɔnɔ de ne b'a dɔn o armée tɛ yen tuguni de sori sori ni ye marifa kɛse den kelen da sisan ko mɔgɔw ka na ni dɔrɔmɛ kelen ko mugu bɛ k'i la e ni Ala cɛ mɔgɔ bɛ sɔn ka wari ci yan donc sori tenue sannen armée sannen sori tentigi min y'a ka tenue san o tɛ tentigi ye dɛ o tɛ sɔrɔdasi ye dɛ o tɛ policier ye dɛ o tɛ douanier ye dɛ o tɛ gendarme ye o tɛ garde ye donc an ka tenue ye tenue sannen de an ka armée man kan tɛ ka kɛ wari sara fɛn ye ka don armée la tellement que an ka recrutelité yɔrɔ tentigiw recruté yɔrɔ a kɛra mafia ye an ka jamana in tɛ jɔ mafia sira in kan quoi donc an ka armée ye mafia ye an ka politiciens ye mafia ye an ka gouvernement ye mafia ye k'a daminɛ président na fo tuma est-ce que o jamana bɛ jɔ o de kosɔn an ka population de sɛgɛnnen don sori n b'a fɔ Mali population u kana armée dɛmɛ u kana politiciens dɛmɛ an ka maliyɛnw yɛrɛ an ka maliyɛnw an ka yɛrɛ dɛmɛ ne b'o de fɔ maliyɛnw bɛɛ ɲɛna
o de kosɔn hali tubabuw tɛ jaabi Mali la parce que mun na an ka direction man ɲi ni kunkulu ma tilen hali policier ni ɲɛfɛtinɛ yɔrɔ min sira min minɛ kɔfɛtinɛ bɛ tɛmɛ yen ne fɛ donc an ka kunkulu man ɲi hali éducation na an ka ɲɛfɛmɔgɔw de man ɲi o de kosɔn hali éducation tɛ ɲɛ Mali la yan donc c'est pour ça n b'a f'i ye sori maliyɛnw k'u yɛrɛ dɛmɛ an ka jamana yɛrɛ baara an n'an yɛrɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sinon an ka kunkulu man ɲi o ye sɔrɔdasiw ye olu ye kunkulu dɔ ye an ka armée ye kunkulu dɔ ye an ka policiers ye kunkulu dɔ ye o de man ɲi olu de jɛngɛlen don olu ye mafiyaw de ala ka Mali dɛmɛ amin arabi inshallah d'accord a faamuna ala ko duwawu minɛ an bɛ Bazilaka bɛɛ lajɛlen fo sanga in kɔnɔ minnu bɛ Faransi n'u bɛ ka weleli kɛ Bintu Ismaël ko ka hakɛto ɲini i fɛ k'ale mɛna a ma ligne sɔrɔ ko n'an bɛ se ka kuma d'a ma Ismaël Fane i ni sɔgɔma bonjour an bara an bɛ renouveau baarakɛla bɛɛ fo u bɛɛ lajɛlen tulo bɛ folikan na i yɛrɛ fo kosɛbɛ i ka faso la a diyara ne ye sori sɔgɔmada in na kuma sori ni maliyɛnw n'an ma wuli ka an dɔ kɛra kuma na dɛ bisimila wallahi ni maliyɛnw b'a dɔn ko Mali ko de c'est-à-dire a banna pewu a jɔlen b'a sennugu dɔrɔn de kan sori n'i bɛ jamana ko kuma fɔ o b'a yira k'a fɔ armée girinma de b'i bolo dɛ sori kosɛbɛ an ka armée politiselen don a kɛlen bɛ politiki ko ye a fɔra ko politisiyɛnw ye jamana ci a ma ci armée an ka finitigilakaw kɔ dɛ sori n'a fɔra k'a fɔ armée kɔnɔ an bɛ don min na ko bi politisiyɛnw kelen bɛ armée kɔnɔ ko k'a sɔrɔsi k'a sara bɛɛ ta k'a bila banque la o dɛsɛlen don ka kɛ sɔrɔsi ɲɛmɔgɔw fɛ sori o tɛ civil na ye dɛ donc an bɛ mun f'u ye k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn jamana o le don an ka militaire ɲɛmɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko denmisɛnninw premier classe deuxième classe caporal sergent chef capitaine olu de bɛ ka taa san fɔlɔ la fantandenw sori u k'a dɔn ka vraiment mɔgɔw ka salaire n'u ka prime u k'a d'u ma k'a bɛɛ bila banque la corruption ka bɔ armée kɔnɔ solution wɛrɛ foyi t'a la Badaw ye premier ministre ta k'a reconnu a ma sɔrɔsiw ɲininka a kana sɔrɔsiw ɲininka mais an minnu fana ye civil ye est ce que Mutari ye baara min kɛ a kɛra aw fana sago ye wa gɛrɛfo bɛ fan bɛɛ Mutari tɛ kuma Badaw tɛ kuma gouvernement kelen bɛ bugu gouvernement ye an kunna population ɲɛ b'o la n'a fɔra k'a fɔ M5 ye nin kɛlɛba in kɛ mɔgɔw de sara sori maaw satɔ de ko olu t'a baara la ka ban k'an ka continuer nin révolution fɛ révolution tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ko hakilina système kɔrɔ min b'an kunna depuis 91 ni mafia système do ko o bɔ an kunna k'an ka continuer n'o kɛlɛ an minnu ye ɲɛnamaw ye sori wallahi n'an ma continuer ni kɛlɛ ye u su a kɛ tan to dɛ Mutari ni primature an ka nkalon kuma bɔ a la primature tun ye M5 de ta ye réformation kɛra ka na réforme kɛ an ka institution na sori k'a kɛ n'an ka baara kɛ n'o ye élection kura mana kɛ a bɛ bâcler de k'a don wallahi président min na nin kɔfɛ sori a bɛ kɛ ko dɔ ye dɛ ala ma fara an bɛ juguya ni Somalie wallahi parce que armée pourrila fo k'a tiɲɛ n'a fɔra k'a fɔ maaw taara k'u kɛ général ye politique sira kan k'u kɛ colonel politique sira kan o armée bɛ taa min an ka kɛlɛkɛminɛnw an ka kɛlɛkɛcɛw ka sara o bɛ ka ta ka ɲagami effectif bɛ k'a fɔ mun t'an bolo an ka armée kɔnɔ o sara bɛ ka ta ka di wariw bɛ ka taa min sori a y'a to armée ka yuguba fɔlɔ ka so ɲini ka bɔ olu la fɔlɔ yan'a ka se civil ma a bɛɛ jubaju wallahi corruption bɛ kɛ armée kɔnɔ a tɛ kɛ civil fan fɛ ne t'u contrôle dɛ mɔgɔw mana wuli k'a fɔ ko n da nɔrɔlen b'u la kun dɔ de kama n ka partenaire de don m'u dɔn m'u bonya u ka di n ye mais ni jamana ko nana a y'a to an ka cɛfɔ siri hali n'a ni bɛ to a la wallahi n bɛ se ka mun fɔ sɔgɔmada in na o ye nin ye dɔw tɛ Mali ko ye dɛ Mali ta de an ka wuli k'an jɔ an ka don action kɔnɔ ten dɔ kɛra kuma na wa salam. Ismaël surasi ne kɔni b'a dɔn wari kɔni tɛ sɔrɔsiw bolo sa wari bɛɛ ye sɔrɔsiw bolo cogo di bɛɛ n'i ka tiɲɛ don fasodenw an bɛ kuma di aw ma minnu bɛ ka weleli kɛ sanga in kɔnɔ kɔrɔ bubu la k'a bɛ kuma nɔfɛ Bintu k'i ka hakɛ to bubu la ni sɔgɔma. Allo Aba sori oui somewhere tɔɔrɔ su la n b'i fo foli diyara n ye ka Bintu nafolo fo madame Kulibali a tulo bɛ i ka foli kan na k'i ka auditeur cɛ n'a muso bɛɛ fo o bɛɛ lajɛlen tulo bɛ i la bubu la an bɛ Musa fo Espagne a tulo b'a la n'i ye bu kɛtɔ ɲinti na
sagaw ni baw be commencer ka kasi wallahi jamana bu bolorika kabri wan sigituma no ya fonga tisika dra tisika ni jonguna yogone lo ata nye atisika dra karabara ata chi atisika dra kabra na na grabu lebi soti pe wa bekere re singaya Meni mo ba ranma mer amiga bijipa ni surni ya bra mo bra kono koni na marandi mangi ba na da be banter ka na me ba poi e do do boy me kabri na no mo fui ke kadala ka mali da grebu ma de ka ke 5 jours mali kono ma de ka ke an fla kono ni dor be la melondi Birma ke me bandal be pour ka tu wole atutu ma yente wole ile kare ma ke wa am sila tu ni jwa ko no priminisi na ebi Kerasu tali fana de ta isini ango ni sebere unala kanga para me no fana tunde be ka tunde bu de ni ko be ka kanga nyinga utara mata ko ri no kanga nyinga tasoni ne tarabo foro ko no na no fana tunde tunde na o donc comme ka wakati seranti se ka kuma chaya ne ka nyinyi ka desela chwe suri ipana sori ka galambi de o va la commission pratique ka d'accord ala ki bolo ne ga barala amina rabbi atlobe ka fulkana ila merci beaucoup benika tien ka fo foso ka jo madame Kulibali Bintu Napo ne ko e krobula ale fene fela fle ale beke malaba e sanga inkono parce que wakati koni tenguna nege kanya sigi saga bidru ani saba anyo soro émission faso kunga kono ka bela jelen fo ka awoli mandon munumbe sanga inkono nu kumbe ka woleli ke nu mase ka do ambe hakato ni ka awe francika tumani susuko kata se Cheikh Sidima ambu bela jelen fo e ka fama bala demba soirée be Francis ka be lameni na amba fene fo kata se madame Sidibe Bajalo Jakitema ku bela jelen fo Francis Mamadou Diallo atlobe anna sanga inkono Espagne Saja Konare Musa Sidibe kata se balabama aleni Mustafa Jara ku bela jelen fo ku wolima do mama sogolemba na sanga inkono ka au bela jelen fo ka nyini au fe alibi ala ka hera ala ka di amma mayambuku kaw laba jirena ka demboya kata se madame Doumbia Hassan Kulibali perdro la IFB madame Basto directrice les perdro école communautaire de Banakabouambou bela jelen fo o famille douane directeur général des douanes du Mali Mame Doukara ana chake nyogon bela jele ku ufo ku wolemando kata se directeur national des routes l'ancien directeur Mamadou Nama Keita ana jengon bela jele ku ufo kanen kono ku wolemando comment Jakite et comment Kulibali budget la sanga kono amba fana fo ku be lameni na ku bela jele fo ku wolemando Mamadou Diallo apidom na 30 metri o ver munu dira ko ver bela jele njamfa o ala sigi sego nala sona mbesra la o faraw ka sigi senka nyada kura kase ka soro chomina ka aw bela jelen fo ka wole mando ishaka daw abora kati nala sona anale fena bina yo soro ekol ko keneka blasralu ka ke madame Kulibali Bintu Napo tika pmenegala ne to soro Ibrahima Diallo ka aw bela jelen fo ka wole mando klehera ala ka di amma ani ishaka ba mena yo soro an fena kuna fondilaw an fela jumay jamana jola ni ala sona aw solento Renouveau FM Renouveau TV sanga inkono amena yo soro 600 cheleka o Amadou Tungara naka demboya bela jele ka aw fo klehera ala ka di an kilgilnama wassalam